Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛna sigi bi carte biométrique ko an bɛna an da don a la ka bara ci a filenkolo k'a fili la parce que bi nin sigi in kɔfɛ mɔgɔ tɛna taa mɔgɔ ɲininka carte biométrique ko a bɛ cogo di a la bɛ cogo di a entreprise a baara bɛ ka kɛ cogo di nin sigi in kɔfɛ mɔgɔ si tɛ mɔgɔ ɲininka a ko la cogo di k'a ko bɛ cogo di donc Bumabel an y'a wele an n'ale bɛna sigi an bɛna an da don ko in na parce que biométrique ko in na kuma caman fɔra dɔw ko ko munna a ma di Mali entreprise ma dɔw ko ko munna a ma di riches ma bɛɛ y'i ta fɔ nin laban waati laban in na an bɔra ka Jamil Bitar yɛrɛ ka kɔrɔfɔ dɔ la mɛ olu bɛ yan an bɛna an da don o fɛnɛ la Jamil Bitar ale yɛrɛ ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ fɛn in na an bɛna o kɔrɔfɔ dɔw ta ka an da don o fɛnɛ la donc an bɛna sigi nin de kan a sigi bɛɛ bɛ kɛ carte biométrique de kan bugunatigɛ sɛbɛnkura min bɔlen don sisan n'a bɛ fɛ ka don ba la n'a a ŋaniya taara jamana ɲɛmaaw fɛ o baara ka se ka sira sɔrɔ a tɛ taa an si ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri kɔ donc fo dɔw bɛ yen olu ma ko in faamuya ni nɛn donna ko la ka walawala a bɛɛ kɛ sababu olu b'a faamuya nka dɔw bɛ yen olu fana y'a faamuya nka u bɛ woro de ɲini manɔgɔ la bamananw tɛ dɔw bɛ yen olu bɛ woro de ɲini manɔgɔ la mais ko in minnu ta ye k'a faamuya u bɛna faamuya ka ɲɛ minnu fana bɛ yen n'olu tɛ fɛ ka faamuya o fana b'u hakili don yɔrɔ sɔrɔ a ko la Bumabel salamu aleykum. Aleykum salaam wa barakatuh. Dama bila min fo k'an lamɛnbaga bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don a la n ka foli ni tanu bɛ se bɛɛ ma an ka nin fili n'i y'an seginna ka bɔ dɔwɛrɛ tɛ ka kunnafoni dɔw di kunnafoni teliman dɔw di parce que an ɲɛ b'an balimaw n'an kɔrɔkɛ dɔw la ka bɔ u ka kuma minnu fɔ kuma minnu ni daluya t'a la daluya t'a la ka da sira caman n'a kɔrɔ kan donc an ka ɲininkaliw bɛ bɔ o kɔnɔna na k'a lajɛ ale y'an minnu gafe don kafe fɛn minnu b'a la parce que n'i bɛ kuma ko kula t'a sungure ka ɲɛ baara ni y'a faamuya a kɛ jamana kɔnɔ n'e ma fɛn min sɔrɔ o tɛ ɲuman ye ou bien ni fɛn ma di e ma i b'o fɔ k'u lagosi bolo changement yɛrɛ kɔrɔ dɔ ye parce que mɔgɔ caman ko fort de changement olu yɛrɛ bolo o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ka président dɔ gɛn ka na ni dɔwɛrɛ ye fort de changement comportement an ka jogo n'an ka tabiyaw jogo an yɛrɛ b'a dɔn jogo kolon minnu b'an na merci an yɛrɛ ka yɛlɛma quoi voilà donc fort de changement ye fɔlɔ-fɔlɔ ye o n'a ɲɔgɔnnaw de donc je pense que an ka sigi ni bɛna sigi ka éclaircissement caman di maliyɛnw ma an ye carte biométrique avantage ni inconvénient minnu b'a la an bɛ se k'a bɛɛ ɲɛfɔ. Maliyɛnw a y'a partager n bɔra n somɔgɔw ɲɛna kɛ cisama kun don nka kuma bɛɛ bɛ fɔ mɔgɔ kɔfɛ dabɔ n ka kuma la a bɛ fɔ i yɛrɛ ɲɛna an tɛna nɔgɔ to nin ko la dɛ a bara a b'a ci an b'a don Bitar ka interview don an y'a lamɛn a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ Bumabel Bitar y'a jira Jamil Bitar i b'a dɔn wa. Ne Jamil Bitar d'accord donc Bitar ko anw ka sɛbɛn in lahalaya b'a jira sisan i n'a fɔ anw yɛrɛ gundo a bɛna kɛ sababu ye anw bɛna gundo de ta ka taa di diɲɛ maa ma parce que e bɔra ngolo la o bɔra nin na an bɔkolow de b'an ka papiyew kan ko ni carte d'identité nationale bɛ dilan ko gundolafɛnw de b'a ka fɛnw don maa wɛrɛ man ka sɔrɔ k'o dɔn min tɛ anw yɛrɛ ye a komi mɔgɔ ka taa i gundo bɔ kɛnɛma ka taa di maa wɛrɛ ma min t'i dɔn ye a da sera o ma donc yanni an ka don a ka question tɔ la o ye kuma daminɛ donc Bubu i bɛ se ka mun de fɔ yɔrɔ la. ok Damakili n bɛ min fɔ yɔrɔ la ka Bitar hakili lajigin mɔgɔw k'a dɔn Bitar ye jɔn ye Bitar ye opérateur économique de ye min labanna ka don politique la Bitar yɛrɛ k'a dɔn dɔw tɛ kelen ye opérateur économique ni politicien kelen tɛ Bitar yɛrɛ ka dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ a sɔrɔla Amadu Tumani Ture ka waati de fɛ fo ka na don mouvement citoyen kɔnɔna la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ Bitar dɔnna waati min la kosɛbɛ mais Bitar ma dɔn ni imprimerie ye Bitar dɔnna ni transport de n'o ye Bitar Trans ye donc yanni k'a fɔ bi k'i b'a fɔ ko dɔ fɛn dɔ ma confier la i yɛrɛ dɔnna n'entreprise min o bɛ min bi Bitar Trans bɛ min bi a kariw bɛ min san 2002 ye kan 2002 waati jɔn de tun bɛ officiels ta ka taa n'u ye terrain na jɔn de tun bɛ arbitres ta donc opérateur économique kɔnɔ tɛ dɔrɔn ko f'i ka balo marché d'état la ne ye opérateur économique ye ne tɛ se ka fɛn foyi kɛ n yɛrɛ ni gouvernement marché tɛ Damakili i ye opérateur économique fɛn o fɛn k'a tɛ se ka foyi kɛ a yɛrɛ ni gouvernement marché tɛ ka n'i ka fɛn d'a ma gouvernement ka marché n'an b'a fɔ o ma ko marché d'état marché mun don un bon opérateur économique a tɛ sɔn a la
parce que a wari tɛ sɔrɔ joona a juru ka suma i b'a ye mɔgɔ o mɔgɔ la a bil'i kunna k'a tigi c'est pas un vrai opérateur économique donc Bitaro ye avantage sɔrɔ kabini ATT tile ka b'o la ka na kɛ chambre de commerce président ye a ye ɲininkali kɛ dɔrɔn ko mun yɛlɛma donna commerce kɔnɔ commerçant détaillant filɛ bi na bi hali sini don o don dɔ de bɛ ka bɔ tɔɔrɔ kan Mali yɛrɛ commerce bɛɛ bɛ mɔgɔ damadɔ de bolo ale ma se k'o yɛlɛma k'a b'o la ka na au conseil économique kunna donc chaque fois u bɛ régime dɔ nɔfɛ u ka avantage dɔ kama et jamana bɛ dɛgɛ kɔnɔ jamana tɛ yɛlɛma n'i ma marché d'olu ma jamana tɛ yɛlɛma donc yanni an k'a fɔ k'an bɛ taa carte biométrique ni impulsion na ko Bita Trans yɛrɛ bɛ min a y'o ɲininkali kɛ dɔrɔn o kariw bɛ min et mɔgɔ min ma se ka transport yɛrɛ dɔrɔn gérer mɔgɔ tɛ se ka t'i ka identité ta k'a kalifa dɔw la wa i ka état civil ta k'a kalifa dɔw la wa i ka bugunatigɛ i fa jamu i ba jamu i fa tɔgɔ i ba tɔgɔ i ka lahalaya bɛɛ hali k'a ta ka taa di tubabuw ma o mara ka di i k'a ta k'a di o kuma na o tigilamɔgɔ a y'a ɲininka fana ko Bita Trans yɛrɛ bɛ min kelen Bita Trans ale dɔrɔn transport donc n'an bɔra o kɔnɔna la ko Amadi ko a y'an gindo ta ka bɔ o kuma na a dira entreprise maliyɛn mun ma o tɛ maliyɛn dɔ ya a dira entreprise maliyɛn mun ma o n'a mankan wa quand Bita dit que opérateur économique bu o yɔrɔ la a ye kuma dɔ fɔ ye a ko n'o y'a sɔrɔ a dira entre k'ale t'o kalama k'ale y'o kuma mais i kan ka t'o de ɲɛɲini fɔlɔ baara in digo fɔlɔ a dira i bɛ ka tile de la nin baara kelen nin baara in carte biométrique dira i bɛ ka tile de la a marché dira i bɛ ka tile de la mais k'a kɛ carte couplée k'a ni carte nina ale ni carte d'électeur don ɲɔgɔn na Asimi nana n'o ye a dira i bɛ ka tile la marché in talen k'a di a dira société malienne de ma n tɛna a tigi tɔgɔ fɔ après o tila k'a minɛ o la k'u b'a di français ma donc marché gulonnen tora ten au niveau là parce que en ce moment i bɛ ka famille kɔnɔ mɔgɔ dɔw nana influence ni pression kɛ ko fo k'a minɛ ka bɔ o tigi bolo ka taa di tubabu ninnu ma o waati kelen u ye passeport marché minɛ Allemagne na a capitule bɛ 5 000 francs par unité ka taa di Jean-Yves Le Drian ka somɔgɔw ma à 22 000 ou 21 000 comme ça vraiment k'i ba ta montant o don Bitaro tun bɛ min o carte nina mun filɛ nin i fa tɔgɔ b'o kan i ba tɔgɔ b'o kan i ka lahalaya bɛɛ b'o kan n ko tun bɛ tubabu de bolo Faransi de bolo o ye carte nina fɛnɛ passeport fɛnɛ kɔfɛ ale ma se ale tun bɛ IBK nɔfɛ ale ne bɛɛ tun bɛ IBK nɔfɛ ne mais 2018 élection bɛ bɔ résultat bɔlen kɔfɛ Karim jɔlen bɛ tintin sanfɛ a ɲɛ bɛ bɛɛ la résultat bɔra don min sufɛ an ye dɔn kɛ basi kɔrɔ parce que Karim b'i jɔ a b'aw bɛɛ de suit n'i ma dɔn kɛ il a rencontré l'hôpital opérateur économique fɛn fɛn tun bɛ bɛɛ dɔn kɛ an y'an diya ye politiciens ye a soi-disant opérateur économique fɛn fɛn tun bɛ yen Karim b'i jɔ k'a bɛɛ lajɛ a bɛɛ ye dɔn kɛ peut-être a bɛ sɔn ka Bitaro yɛrɛ fana ka dɔn vidéo ye ne kɔni m'a ye mais ne bɔra kɔni ne kɔni y'a ɲɛ a ye dɔn kɛ n'an ka sabali ni jamana bɛ lahalaya dɔ la ne ma nin sɔrɔ o tɛ se ka ko mɔgɔ wɛrɛ m'a sɔrɔ maintenant carte nina taara ka taa kɔfɛ ale ma kuma o la mun na passeport dira kɔfɛ mɔgɔw ma parce que a b'a dɔn Karim sen b'o la o don a tɛ se ka kan ka da olu ye a tɛ se ka kan ka da olu ye donc k'a fɔ ko lahalaw taara ka taa kɔfɛ c'est pas vrai baarakɛyɔrɔ in filɛ nin ye Badalabugu a ka di n ye maliyɛnw k'an wele ka taa yɔrɔ in yɛrɛ wuli la baarakɛyɔrɔ dɔ ko SBA a machine fɛn fɛn bɛ baara kɛ a serveur bɛɛ wa c'est pas parce que ko Allemand minnu bɛ baara kɛ ko Allemand kelen ninnu i ta donné d'olu ma o tɛ tiɲɛ ye dɛ i bɛ taa centre de traitement Tomgɔrɔbugu yɔrɔ in de la olu de b'i ka katina baara bɛ kɛ yɔrɔ min na olu de b'i ka lahala bɛɛ Korofina mais Aras Benkate kuma fɔ Faransi moi je le félicite c'est ça un vrai activiste n'i bɛ critique i bɛ solution poser an bɛɛ y'a fɔ k'a fɔ il faut que serveur minnu bɛ nina la u k'o récupérer parce que hali n'a sɔrɔ carte biométrique même si c'est fiable n'a sɔrɔ nina données minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'olu la f'u ka o serveur de récupérer ka na n'o ye ka sɔrɔ ka baara bɛ kɛ nɔgɔya la i n'a fɔ Aras Benkate y'a fɔ cogo min na c'est ça o de bɛ se ka maliyɛn tunkarabɔw lafiya et bi gouvernement b'o baara de la parce que gouvernement y'a yira k'a fɔ nina contrat cassera nina n'est plus d'actualité nina ko o bɛna remplacer par la carte nationale biométrique mais maintenant pour que o baara ka kɛ il faut que nina serveur ka minɛ ka na n'a ye o rectification minnu bɛ yen o de bɛ ta k'o kɛ biométrique
Pourquoi on dit que c'est la carte la plus sécurisée? C'est au rôle ma d'accord. Il m'a sécurisé le gomme parce que des boulots. Amaro a sécurisé le domaine. D'accord. Donc on peut mettre côté Djinakoué. Quand la sécurisé, pour sécuriser le Kobaye quoi. Quand les Arabes se ont sécurisé, il y a nos quartiers qui allaient lever dans la Ouga Foko pour que les Arabes pour sécuriser le coffre voilà. Comme pour sécuriser le côté Kobaye, quand là il y a papier fait qu'on a vu qu'il y a comme ça sécuriser côté Kobaye quoi, c'est comme fort. En réponse à sécuriser, il a fallu sécuriser le tour de la capacité bana. Ouais, comment aller à foutre comme la Koba on est pour ça. D'accord. Nous tranchons dans le contexte, le logiciel mouillé impôt. Entreprise mouillé l'impôt ni en garde douane le logiciel installé. C'est les entreprises françaises. En garde données économiques de Congo. Ah. Aïe mon faux là. Tu sais, peut-être qu'on a un blanc qu'on a une fois qu'il y a gland et d'eau. Peut-être qu'il y a gland et d'eau. On est du gland. Parce que bita transit binen ko fe nyaba la ka kara bita impression fene mais no ko muna bita te kay gla ça ka fara gouvernement marché lati i atete ke i atete jera ini ibeka jera et transition fene et ti ko deme ala kama ni marché côté donc il ko mina ka foko sécurité ko côté fene mba wala malien wi kili ma ni malien bébé aka ni yoro laje même wala bitali Bidel kana bla ko ka iglan do quoi. Il veut ka iglan do beta. Non. D'abord pour sécuriser, c'est de sécuriser des données numériques. Malon nyebena, ne ka carte fleur. Mfa to baka. Mba to baka. Nga nationalité baka. Carte ko fait piscine bébé. Au piscine avec la identité do buko. Ça veut dire quand tu canal là, avec pas trop fort, quand pas trop fort, quand et chiffre, mais avec la nationalité fort, avec d'ailleurs. Donc, on est premier quartier tombe, ni à chemin, ni à nous on a règle là, ni pas trop et tout ça, ni pas trop et tout ça, ni pas beaucoup mina et tout ça, ni qu'à la donner, ça m'a bien secret là et tout ça. Pour la raison pour cela, fika quartier de machine de là, machine, et qui traite dans la flore, machine mais ce qu'a bonné et qu'a donné d'olé fin B, machine mais bonné. Au cours d'un an, mais quartier c'est tellement sécurisé, et tu as fouillé là parce que tu as donné bélo. Alors pour les mots donner, sécurisé, voilà numérique, sécurité numérique. Donc Dermalok donna la machine était à Bouna Dermalok donna la niro de là. Entreprise allemande donna la niro de là. Maintenant, à donna niro du mena. Bitar ka don entreprise allemande nous ti donné au reçoit. Ni Mali sécurité intérieure, administration territoriale. Nous lui bara beke mais ministre de défense signé. Nous lui bara beke, olu ba black na santé traitement na. Et confinement olu de ba à l'adje ka c'est ka faire beke ka saka OK kaka. Kaso ka blakata nous fait. Maintenant nous le blakata. Ne ka la halaya. Au père de nos machines kono. Mais ni kati ere bora kati me dans les toro, mfa toro ntoro, njamu, ani shi. Ma fuma ani nationalité kati me da o mate kuma. Mais pour les ka la halaya todo. Donc il est adon. A compte d'or fouille, an nitra bangla ni katini, il tire à barque nettoyer. An nitra kata tienne ni katini, naya do machine be ne ka la hala tobo. Donc c'est sécurisé à ce qu'il y a. D'abord avantage flanant fene njume tu. Mo do be banque dugu do la. Aka casier judiciaire be da yino dugu de la. Mais ta so ay kaso ke dugu la. Mais ça li me be banque kay. Mais ta so ibla ka kaso ke segu. Ni kaso ke segu. Ni be mo be casier là. A donné partie de l'État ministère de la sécurité, ministère de la justice là. Donc ni de la kasoke yoromina avec donné encore ko ni kasoke. Donc ni da ka kaze ni kai. O asura folo kai ta kala make kasoke segu. Donc il va donc kai machine na pour que ba do machine na abika la hala abika kaze bebo ka dima. Après aba bebo ka dima. Donc avec ça les repris de justice là, nous mais justice contourner, nous boudou de jamana kono, avec ça ka poursuivre là, on va pas faire surtout les brigades de recherche. Avec ça je vais lancer drone, il a quasi me doum, ou bien quasi fin, il va que dans le vite que la drone, ou bien la hala bela. Tu as ramada machine la table. Ça va na mouiller. Carte d'électeur abom na pas fenenya. Ola o avantage mouiller. Ni a be 40 glands di muso mako ta voter. Il be 40 glands di genou mako ta voter. Il be wakre di genou mako ta voter. Donc c'est ça non. Ni kati ni bibolo avec 40 ko magonya, avec 40 ko magonya, avec voter ko mago fenenya.
donc à sécuriser nos rôles là mais ni to ko kala kili damangile jawara fly yo soray donc vote ke donc be ado machine na donc abi e fa to bo ke ba to bo ke kala la dugulin chamo to bo mi no to do itala donc anna so conseil na e bala ko se katina ko me terusu bulu français katina ba me terusu bulu mali katina ba me terusu bulu lo machine bon on est gagné fille. C'est donc pour que Assini a tout fait pour les cabinets cassés pour la sécurité de l'état civil du Mali. Malheureusement, l'état civil avec qu'on les protéger. Katina Tchama pour me tourner sous vous. Donc, vraiment, il y a un Maman, à Katina Obé, à numéro B. Donc, ni, allez n'a un sort de reçu de Katina pacifié. Ni a attiré la moine, il va qu'à Kati d'Ouram Nadron, avec fait voir la voix Tigika et Timindo. Donc, Bital Karadogo a églanté, qu'au livre glanté, imprimé devant les boulots. Natin Mouniado, pas de cartes sécurisées Mouniado. A quand faudra, quoi, Gérard Mounila. A quand faudra qu'on fait une fora, qu'on a d'aloua Baboulou, mais n'a pas de gland. A quand Alakama, a quand on a d'Anyonga. Mais allez, le chocolat donne déjà. Allez, chocolat. Vous connaissez Malien Beta. Tranchon de Mella. Et les tranchons qui étaient mon followé. Aïe flané, tranchon de Mella Malikona. Ok. Ni malin bête, n'allez pas que followé. Ok. Et les tranchons de mon cali déjà. Et marché de Inima sort. Donner sécurité de Vala. Ou ma fina. Mais taille kata réclamation que. Toi, moi, nous le cours suprême là. À réclamer trop. À quoi bon techniquement là, ça sera là. C'est pas parce qu'il y a un quartier de droit de vague là. On va pas faire barge de droit, association barge de. Non, c'est pas comme ça. Il fait un flair. Dit avec Binji la fin nous chamaye. Il vient ta bi qui vient dit bital ka impression ma. Il vient ta beni il tourne jamais fou là. Ah papier frère là. Ouais ta beni il va papier prendre là. Mais c'est sur les béni. Et nos prêtres économiques qui ne peuvent pas travailler sur le marché d'État. Mais jamana do me gine jamana là. Ni mi wila ka boka be demain que il t'a so jibe marché. Mais tout dit. Mais vous vient de dire. Non, mais tout dit. C'est Mali bé. Aïssa, mais mané fambon. On peut te connaître pour voir fanyon carrément demain. Aya foko bita de la ka mon faveur ke jamana so sumi. Ne quand de société na fait atimima. Ngame Mali armée aye ni mina ka wele demain. C'est ça une opération économique. Bita ye fin sur a be sur Mali là. Bitari est fin sur la besoin mal l'air. Yo do faudra ko bitari ni ko bitari bora hier la marché ko kuma te fin bien ka ko ah ne njoni ni mali ko la ou be ah mali jour do flene chiro tout boulot ne njoni ni et ne njoni ni il est au conseil économique président ke il est chambre de commerce président ke il est transport fait en 2002 transport net en gado là parce que kuma da kuma ko monta marché sur na ngo ira alala akoko ale tabe ala de bula ka ko jonta ba rebulu de garse be ala de bulu dama ne ne ebe kuma la e ba don malon ta don mais e ba do ko assurance bi ne bulu transom dans les sentiers moi je perds 34 millions par an ne bulu perdu todi ma to anya fina assurance risque ko e ko assurance ira to fo mo la assure Mali ok ore buga assurance ne ka assurance ko assure Mali ne ko me ONG munga agent sécurité et c'est fait assurer risque corporel ni on t'a collé ou que agent mon moto comme faut que ta duguni dugula ka ta enquête ok am ko molu sécurité am ko molu assurer mais bi au lieu assurance jo parce que agent de circulation jo qui flaner mu am ko équipement mu assurer bibi na au équipement fene jo a faut fila ça va na mu incendie tellement que incendie tiara dans les zones surtout ñoro et segou mara konna la ala ko me entreprise mu ko me le konna na mu siki na mu assurance ge au lieu a jo parce que pour la sinistre constaté zone de sécurité libre moi je perds 34 millions par an il a gagné bolenga pour transaction na ka do ta bota moi je sais que Bamako ne be lezi là donc il veut tourner là maintenant pour des gens des autres il a gagné do no ka ko ne ma dire marché sur état boulot ka do am ko fo dige mais moi je suis chef d'entreprise. Mais tu vas gagner alors chamambe ameta ro chamana amta yerega propre moyen na ameta ro chamana ayerega moyen merci o ya mbali damangle ko en ne tanga fla boka dunga ta transaction ga tikia amaki hein donc kake ne me transaction soutenu ni marché ma sur kuma mais muna passeport mo sur la muna bidal makuma muna katinina marché dira to bu muna bidal makuma parce que abaro carrément impliqué le là mais ni à de notre transaction là non on va faire changement de fort de changement au changement de niou a dire mi ma entreprise malienne de SBA entreprise malienne de mais kalama ko nyefa mais n'a ta kalama ne to fayo c'est à lui de s'arranger
Et m'a sort, animal et orma, et d'ailleurs, comment on va le faire, c'est pas vrai. Quoi, le va jouer des Galondo, après, Nata, doit quand même bosser dans ma galondo. A Luka, et nous avons monté en tofo, ou alors ça va toquer impôt de ça. Et qui c'est qui mille tout dit, ni marché bain de dima impôt ça va toquer au Kumakacha. Ayo, mari au pâté qu'on nous met état de balle. Aka war sarato, et mais aka ala kama kane ni ngadone na ma passé, aluma fengena ntin tout dans lui. Ale mi afo, mba fo na ko c'est pas vrai. Akata ni akado. Ou demain nous avons le cours suprême dans le Mara. Ni malo président ko mu benedu. Ou demain nous avons le cours suprême na. Kata nous marché cassé. O de marché c'est jakebulu. O de marché c'est entreprise quoi mi ada. SBA, o de asi entreprise toi toi faut pas mal entreprise. Non, si nous ça, mettons interview avec. D'accord, problème toi. Meta pour que bidal ka do ka be malien de boulot. Malien abu, et j'aurais bizarre de l'entrée. Wallahi malien chamambe. Tellement qu'on a fourni charnelo, qu'on y a dit quoi, qu'on a fourni un mais non, Moussa Jamala fait une bonne fois. Mais qu'à fina, donner donner sécurité et donner mbala pour donner au sécurisé, on est allemand au boulot. Car n'y a donc c'est ça. Il m'a en tant que bec un dien fono. Néné donc Burkina, néa donc Gabon, néa donc dien fond, bidal ka faka à la kamana naka ni yoroni mso kwe. Alors on est même mono so. Ay mais ouais affiché glaro ni fan. Bidal tay affiché glaro ni. Bidal tay affiché glaro ni kay glaro ni livre glaro ni. Mais mémoire de nuit. Akana ki na pas me kula la jamana boy. On va sécuriser l'intéco. Et puis où est comment faut qu'on a la climat là au boulot. Quand Bidal dit qu'on des changements que. Bidal les changements que mi. Ah ko allez ko changement qu'on a koulou bala. Non Bidal les changements que mi. 2018. Non. Dans ma gueule comment la clé 2020 en sort. On est Bidal beka atete ibeka soutenir contre M5. Mais nous comme et comme M5 dans la voiture on sera en fois au moins. Ngao kisi. Chelo. Mais là-bas il est là. Non. Bidal sommet non Bidal sommet et Bidal ka bakale de mo wele kana. Mamudu de mo wele kana. Jo Bidal mo wele jo Bidal la mais. Bon on est ma wele. Ay Bidal jo wele. Mamudu de mo chambi pas on dit ça manqué. Malo be toi jongo. C'est l'imam le respecté, le plus sage. Allez, imam du commandier. Annonce à mandier, allez où les candidats moko bora, ni tien na et tien ma fo. Ça m'a bien dit que change des changements. Non, imam des changements. Apporter c'est coraba ou combien. Mais aïe la dit, elle a bitaka parti trop fini. Est-ce que elle va attaquer la partie? Elle va monter là. Aïe, n'était plus fait au téléphone. Aïe, ne malo là. Même on est au téléphone. À la partie comité d'Afrique. Il n'a pas de commander Bidada. C'est des opérateurs qu'on pouvait partout décrire pour avoir des marchés publics. Et nous, à la tête, donnons marchés Bidal qui jamane de Alakama. Donnons marchés Bidal qui traite jamane ma Alakama. Est-ce que donnons marchés Bidal qui Alakama et fait nous sur le jamane kono? Est-ce que donnons marchés Bidal nous a façon de demain? Allah ni clair avec Kama. Mais quand la j'ai opérateur économique marché d'État, nous petit barou. Il a petit barou dans le marché public au mal. Non. Petit barou. Il dit là Bama Dramela dans le marché public au mal. Il dit là non, moi je sais pas tout à calama. Mais né moi mon frère là qu'on dans le marché public au mal. Au bout de temps taoué kana naï kalado. Mais nous des douleurs ouli marché d'État, marché de na soko bida ka robe marché aka kay blanque. Quand le marché kay bois. Mali kono bi. Fait que monsieur marché kay bois. Bon, kay woni kay be. Angana daro jane na soro Bidal be se ka bolo ayera la ko marché côté propriétaire. Bidal kata kay bla. Kay do bla. Aka hina ali malona même les jeunes du nord ou bien les écoles du nord là. Bidal ko ita ka Bidal ko gelana. Bidal ko ma ko ni embargo na kata partenaire no fekana. Ayafo. Andama bodu ya. Bidal partenaire be ni. Embargo ko na Bidal ka woro me mbo ko ka di jamana ma anyo opérateur économique ya jonga de. Ako emploi avec mon de l'employé. Maman se sera mis beaucoup comment. Et puis quand on m'a le sugar ten calamare. Et puis bou, quoi il va remettre méga moro la fille. Parce que chamambolo, qu'on donne mon méga, qu'on donne le méga talmaine quoi. Non. Voilà moi t'as dit chouma. Donnez moro ma quoi nous famille. Donnez bébé Mali de l'air. Voilà. Serveur une bébé Mali de l'air. A fait bébé. Et puis c'est pas les Allemands au lieu de donner au ressort non. C'est le ministre de l'administration et de la sécurité intérieure. Au début, la belle avec a validé
par un colonel o de b'a bila ka taa malo ni y'a faamuya Daoud ka barakayɔrɔ de chargé don a fɛn bɛɛ la donc ninnu tɛ parti technique de o t'a bannen dɛ Bitari bɛ ka kuma dɔ fɔ n bɛ Bitari rappelé o yɔrɔ la ka taa renseigner contrat kɔnɔ Allemagne dan ye 7 ans de ye 7 ans n'u ye maliyɛnw dege parti technique in na ils vont nous rapatrier u bɛ fɛn ninnu to an bolo ka taa an n'u ka contrat dan ye 7 ans ye maliyɛnw de b'u charger a bɛɛ la o kɔrɔ ye mun ye n'an degera la san wɛrɛ élection san wɛrɛ kɔta élection nɔtɔ même vote électronique la o y'a sɔrɔ parce que carte in filɛ nin n'a tununa a reproduction de ka ca a reproduction de ka ca donc o y'a sɔrɔ a kɛra maliyɛnw ta ye gɛlɛya jumɛn bɛ Nina la parce que il y a pas une compétence nécessaire k'a fɔ k'a bɛ Nina baara dɔ kɛ u y'a di tubabu minnu fana ma tubabu ka kulonkɛ maliyɛnw ka fɛn na dɔw ye Nina kɛ o sigilen don k'a makɔnɔ i bɛ Nina kɛ san kelen t'a sɔrɔ bon nin dun n'a fɛn fɛn kɛra i b'i sigi k'a kɔnɔ i b'a kɛ dɔrɔn i b'i sigi k'a kɔnɔ damakɛ ta kɛra miniti dama dama voilà bon ne ka numéro lajɛ nin numéro mun filɛ nin 002 nin bɛ Asimi ta ɲɛ o ye ne ka lahalaya don ka ne ta don dɔrɔn k'a bɔ k'a di yan o de kɛra tɛsi k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ fɛn bɛɛ de bi yan a bɛɛ de bi yan a ye kuma dɔ fɔ k'a yira je me porte en faux pour ça aussi ko don dɔ bɛ se ka ta tile la c'est pas vrai a tɛ se ka ta tile la Sénégal minnu don c'est sécurisé c'est nos ingénieurs là qui contrôlent n'ale ka ingénieur dɔ komi ale ka ingénieur maliyɛnw ka ingénieur avec société malienne bolo olu ka ingénieur o maliyɛn ingénieur de bɛ k'a bɛɛ contrôler yan des jeunes informaticiens ingénieurs informatiques donc an ka sabali an kana mɔgɔw fila futuni parce que ma marché sɔrɔ n bɛ bɔ n'a y'a sɔrɔ transition dɛmɛ ni ko ye ma ko marché ko de y'i sen bɔ a la n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka Sogɛl dɛmɛ ko marché ko de kan'a kɛ parce que nin bɛ Sogɛl tɔgɔ tiɲɛ de bilayi il ne rend pas service à Sogɛl n'a y'a sɔrɔ ale bɛ Sogɛl dɛmɛ ale kan ka carte in dɔw minɛ k'a lajɛ de dépôt bɛ yɔrɔ min na ka tila ka lettre sɛbɛn k'a di hali n'a m'a di ne ma ne bɛ fɛ ka nin de fara c'est ça une opérateur économique c'est ça un malien mais min ni yɛrɛ ja ye min ye bu fɔlɔ an bɛ taa nin bɛ taa dilan faransi de dɔw ka fichier individuel b'o mais i bɛ taa nin yɔrɔ bɛɛ a bɛ bɔ ka d'i ma yɔrɔ bɛɛ lafiya dannen o diɲɛ mais a bɛ tɛmɛ nin kan parce que ale b'a sɔrɔ dɔrɔn et puis munna Bitari ma kuma kunun fo carte lancement kɛlen donc ale bɛ nin bɛɛ kalama o munna a ma bɔ ka kuma bon ninnu de bɛ ko changement ninnu de bɛ ka o de changement tɛ dɔwɛrɛ ye o n'olu nana dɔrɔn a bɛ d'olu de ma a ye maliyɛn wɛrɛ tɛ yen n'olu tɛ o ka ATT ka waati kɛ ka IBK kɛ an tun bɛ dɔn na IBK nɔfɛ ne tun b'a la ne n'ale bɛɛ tun bɛ taa basi kɔrɔ ale tun tɛ ne yelen dɔn mais ne b'ale dɔn parce que ale ye mɔgɔba de bon ale fana dɔn ka di parce que mɔgɔ jama don voilà Karim bɛna don min na k'i jɔ balcon sanfɛ k'an ye dɔn na an bɛɛ bɛ dɔn na anw bɛ dɔn na basi fɔlɔ kɔrɔ olu bɛ dɔn na basi filanan kɔrɔ opérateur économique fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ ka dɔn yira parce que n'i m'a kɛ Karim bɛ taa fɔ a fa ye de papa il est contre toi il n'a pas dansé victoire ma diya ye quoi voilà k'i ko victoire ma parce que mɔgɔ caman tun bɛ yen u bɛ ka siga mɔgɔ minnu na ko o tun bɛ ka Sumala se dɛmɛ donc kabini i bɛ ka doniw bɛ ka bɔ u bɛ misiri k'a la a bɛɛ bɛ dɔn kɛ i tɛ se ka ni sɔsɔ o la o il se que a vidéo kɔni tɛ ne bolo mais a tɛ se ka ni sɔsɔ o la k'an ma dɔn kɛ ça il se que il a dansé sans se rendre compte comme ça je saurais le confirmer mais il a dansé quand même et au cas 2018 2020 révolution wulila ne nana ko changement juste pour des marchés et muna e bɛ fɛn fɔ muna ko ka taa dɔnniw di kɔfɛ muna ma ni nana muna ma fɔ IBK ye muna ne bɛ IBK conseiller ta an fura dama ka dɔnniw kɔni bɛ kɔfɛ ayi muna ne bɛ IBK conseiller ko dɔnniw ka taa kɔfɛ au moins transition y'i diya k'a di maliyɛnw ma olu bɛ Mali la yan nin fɛn bɛɛ bɛ Mali la a bɛ Mali la yan ne ka d'a ma yan fɛnɛ a tɛ taa dilan faransi merci a fɛn bɛɛ bi yan de a tɛ taa yɔrɔ si a bɛ yan de mais muna ne ma nin conseil di IBK ma an bɛɛ tun bɛ IBK nɔfɛ muna ne ma kɔrɔsɔ k'a di muna passeport bɔra album bolo 800 k'a di français ma 22 000 à 23 000 mais muna ale ma o conseil di muna ma bɔ ka kuma ko Bitari impression bɛ yen a ye ɲininkali ko Bitari tanasi bɛ min Bitari ka camion bɛ min Bitari ka karo bɛ min hali sini mɔgɔ t'u yɛrɛ dɔn seere bɛ min entreprise tɛ mun tɛ tɛmɛ kalo san 5 kan an bɛ nin d'a ma sisan an bɛ taa baara yɔrɔ dɔ la tuguni sisan an bɛ bɔ tuguni ka na samara ta ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn ɲini o ye seere dans le travail donc k'an to an ka continuer ça n'a y'a sɔrɔ ko dɔw b'a fɔ ko seere tɛ Mali entreprise la n'a m'o fɔ ale o bɛ sɔrɔ ale de sinon seere b'ale bɛ entreprise la yan entreprise baden bɛ yen mɔgɔw bɛ baara kɛ u bɛ muso furu ka den sɔrɔ k'u to baara in na u bɛ INPS la u bɛ fɛn bɛɛ an b'o opérateur économique baden dɔ yan an tɛna mɔgɔ de tɔgɔ fɔ mais mɔgɔ bɛ balo marché d'état la i farati a la opérateur économique la mɔgɔ baara wɛrɛ t'a la ni marché d'état tɛ cɛ i farati a la damangili n'i ye commerçant ye a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ni marché tɛ walahi a to yen hali entrepreneur mɔgɔ min bɛ se ka so jɔ ni marché tɛ a bi kunna k'a ka baarakɛlaw y'o ye kalo sara juru b'u la a y'u lajɛ
dɔw bɛ baara k'u bolo si ale ko tɛ dɛ n bɛ ka kuma de façon générale malien entreprise minnu bɛ k'u bɛ balo marché d'état la a ye t'u ka baarakɛlaw lajɛ u bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ parce que ni état ma wari sara olu t'i sara a dɔw ka baarakɛlaw bɛ se ka 5 mois kɛ parce que u tɛ dɔwɛrɛ balo dɔwɛrɛ la état kɔ taa école la minnu bɛ baara kɛ ni gouvernement ka écoledenw ka orientation ye minnu bɛ baara kɛ ni gouvernement ka écoledenw ye a ye taa mettre u lajɛ u bɛ 5 mois kɛ sans salaire si l'état ne paye pas il paye pas où est le sourire a ye balo yɛrɛ la dɔɔni sa bi ka taa cahier dilan a bɛ cahier dilan de dɔn c'est pas une question d'imprimer quoi données numériques sécurité wɛrɛ bɛ na min tɛ cahier dilan dɔrɔn quoi n'a t'a dɔn a kana ne ta n'i bɛ na e ta in na i boloden kɔni tan bɛɛ bɛ da mansin na et puis appareil ko in bɛɛ yɔrɔnin kelen quelques minutes a bɛ dilan Mali la a bɛ d'i ma i b'i jɔ k'a makɔnɔ mɔgɔw ka fichier individuel b'u dɔw ko k'u ko ko serveur tiɲɛna k'olu ta ma dɔw y'u ta kɛ san 5 ne b'a mɔgɔ dɔn hali sa bi b'u m'u ka nina fɛn k'u ko mansin jɛnna faransi jɔn de y'o marché de i bɛ ka n'a den tɛ yan olu don i bɛ ka n'a den de ma marché et puis ji mara la dɔrɔn a den tɛ na a image bɛɛ ta i bɛ ka n'a den de ma marché de yan bidari kun tɛ yan ni n'a dilanni ma nɔgɔn ni nin yan ni bidari ko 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 mun na marché ma dilanni ma a ko fɔ ni n'a dilanni ma nɔgɔn ni nin yan o ma se ni n'a ye kelen de ni n'a ye kelen de nin ye cadentier carte d'électeur ale ni carte nina a bɛɛ sɔrɔ ɲɔgɔn o de ye nin dama i ɲɛ t'a la a lajɛ dama i b'a don a b'i ka lahalaya bɛɛ d'i ma wa c'est sécurisé pourquoi parce que a b'i tɔgɔ kun fɔlɔ di filanan a b'o dogo machine kɔnɔ puce numérique de b'ale la puce de b'ale la bɛɛ n'i ka série don c'est tellement sécurisé hali ni mɔgɔ ye suɲɛ i ko a tɛ se ka foyi k'a la k'a ka taa i bɛ ka fɛ yen a ka Karimu ɲininka ko ni na marché tun bɛ di waati min na a kuma bi taa impression mun tɛ yan a ka taa fɔ olu ye quoi n'a bɛ transition dɛmɛ a k'a dɛmɛ an bɛɛ bɛ gɛlɛya de kɔnɔ transition ko in na an bɛɛ ye kɛnyɛrɛye ye de an bɛɛ bɛ ka débrouiller an si tɛ k'a dɛmɛ fɛn dɔ kama voilà n'a tɛ se ka taa baara k'a yɛrɛ a ka taa fara kadiri mɔgɔ y'a faamu non walayi bi la tiɲɛ tɛ walayi ni tiɲɛ don fɛn bɛɛ ka taa a bɛ ka min kɛ bi a t'a kɛ il fallait se renseigner non bon hali yɛrɛ fɔcogo b'a la quoi fɔcogo foyi t'a la e m'a sɔrɔ entreprise maliyɛn de y'a sɔrɔ mais quoi est le problème e ma e sera dɔ wɛrɛ sɔrɔ wa n'a ma di dunan fosi ma a ma di dunan foyi ma mɔgɔw k'o faamuya alimanw ka société in de bɛ société fɛn kɔnɔ ale de chargé dɔ nin fɛnɛ baara dɔ de bɛ yen o kalifalen don mais nogo cɛ fɛn tɔgɔ de an ka cɛ tɔgɔ de opérateur économique dɔ c'est na tuma ti taa marché kɛ Guinée c'est na tuma ti taa marché kɛ dugu caman na wa n'olu fana ko ma ko maliyɛnw ko Guinéenw tɛ wa a bɛ ɲa mɔgɔ bɛ parti dɔ sous-traité mɔgɔ ma baara o baara bɛ dɔ sous-traité mɔgɔ ma mais cela ne veut pas dire que o de bɛ ka kɛ. Ça, je ne suis pas d'accord, je me porte en faux. Et puis les Allemands sont là pour 7 ans. Nata contrat dans Kane Ningamba, copier Kadama, qu'ils se renseignent auprès de moi, on n'est pas fait. Akana comme le Kodongwa, et mais il faut un béquet, et ça va de Malakama. Et quand Assimi nous de Malakama, et quand Chogal de Malakama, Chogal est signé Minké, Djenatela, est-ce que Chogal sera émis? Mais Chogal Serena, il vient de la convalescence. Chogal Mourobé, Bital Munga accompagné Hakina ou Kado, politicien, Kadjamana Soumaya. Ne boulot dit, ça c'est un parti politique. Mais qu'un parti qui doit marcher. Mais quand vous savez, toi, hein? Et quand vous savez, toi, ni même marcher, nous sommes pas comment? Eh, marcher, je dirais, Mali connaît. Allez, renseigner au cas. Ah, quand Chogal, toi, tiens, quoi. Chogal, et puis, quand faut Mali, Chogal, t'es Kalama. Wallahi, moi, je suis dit Chogal, là. Ou bien, donc, voilà, de quoi, ni imam du hôtel. Nous, même, on voulait Katami. Mumana wuli aw de kun bɛ kare kɔnɔ mumana wuli an de kun bɛ kare kɔnɔ ɔ bɔ sisan taa kare kɔnɔ taa kare filɛ de taa ni mɔgɔ b'i kɔ o don bɛɛ bɛn ni changement maliyɛn bɛɛ ko changement mais o tɛ mɔgɔ kelen ka ko ye o parce que changement que dɔn ci a droit à tous les marchés ça je ne suis pas d'accord k'a fɔ a ye ko nin ye ne ka ne ni ka carte ye ɲɔgɔn bolo k'a ye kuma min fɔ ko c'est pas vrai ko j'apporte des contre-vérités ne Bouma Bel j'apporte des contre-vérités n'a a kɛra a ye n wele tribunal la o a ye n wele a ka so o a ye n wele sira o sira fɛ o je suis prêt à apporter des démentis réels à terre tout c'est pour ces allégations infondées a ye kuma min fɔ c'est pas vérifié ko ne ko to ko c'est pas vérifié a k'a fɔ dɔrɔn s'il a la capacité technique ka carte in dilan a k'a fɔ dɔrɔn an bɛ taa Assimi fɛ yen sisan sa mais il est malin an b'a minɛ alimanw na dama kelen bɛ kan ala la an b'a minɛ alimanw na k'a d'a ma n'a b'a dɔn n'a ma kɛ ne ma kɛlɛ k'a ye ala kana foyi ɲ'a ma parce que il le mérite c'est un malien n'a sɔrɔ a minɛ b'a bolo a t'a bolo billahi a t'a bolo kaye dilannaw de b'a bolo non ale ma kaye a bɛ kaye dilan ni affiche dilan de a tɛ dilan ni kaye dilan tɛ koyi a bɛ kaye de dilan mais est-ce que ale kaye a b'o dilan sanfɛ n'a sɔrɔ a b'o dilan a bɛ boli nin nɔfɛ yan
n'a sɔrɔ a bɛ kaye dilan a bɛ boli nin nɔfɛ kaye bi ni kaye yɛrɛ ma kaye bɛ marché ka tɛmɛ nin kan o kaye ɲɔgɔn fɛn kaye an fɛn bɛ ko Ivoire kaye sa an tɛ Côte d'Ivoire ni Ghana kaye o san wa mun fɛn bɛ marché ka kaye bɔ wa donc vraiment Damangile bɛ fɛ ka bɔ ka nin pression de di maliyɛnw ma k'a fɔ a ye bon vraiment u kana ninnu lamɛn a bɛ maliyɛn de bolo ne yɛrɛ bɛ taa tigi ka interview kɛ maliyɛnw ka bɔ a kalama ala sago i sago Damangile. Boubou vraiment an bɛ maliyɛn bɛɛ fo fɛn fɛn ye vidéo ye on était jusqu'à 1000 et quelques mɔgɔ caman y'a partagé an bɛ bɛɛ fo donc ni ne tun ye kunnafoni yɛrɛ yɛrɛ koyi entreprise maliyɛn a bɛɛ ye maliyɛn fɛn fa a ba a bɛɛ ye maliyɛn tubabuw bɛ ka dɛmɛ dɔ de don ko kɔnɔ nka Boubou ko ten ni ala sɔnna ko in yɛrɛ a bɛ taa fatiya ta sini walima nin tile fila in na a bɛna ye kotigi yɛrɛ min ye Boubou bɛna a tɔ bɛɛ dafa donc mɔgɔ minnu bɛ ka kunnafoni lankolon bila k'a fɔ ko nin kan ka di maliyɛnw ma a bɛ tan a bɛ maliyɛnw de bolo donc o de ye kuma tiɲɛ ye ni mɔgɔ mago bɛ ko la k'a ɲɛɲini ka ɲɛ ni min mago bɛ information wɛrɛ n'i ye Boubou wele dɔnniw bɛɛ bɛ yen hali papier ninnu fɛn nana cogo cogo a bɛɛ fiches bɛ yen donc hali n'i ma Boubou sɔrɔ ni ne yɛrɛ wele ne yɛrɛ fana bɛ se k'i bilasira ni ne tun b'an bolo an ka bi sigi la an b'a fɔ k'an bɛn diɲɛ